Ciao a tutti e bentrovati. Oggi faremo una scheda esame B, amina scheda esame doke tuguni. Une zone à trafic limité est une aire toujours interdite à la circulation des véhicules à moteur. Una zona a traffico limitato è un'area sempre vietato al transito dei veicoli a motore. È falso. Alego ko zone traffic limité ko ye yɔrɔ de yɔrɔ min bɛ toujours ni a interdilen do bolimafɛnw ma. A falso yɔrɔ ye parce que non è sempre wagati dɔw de la ni a interdilen do. Le panneau représenté indique une aire de stationnement contrôlée. Il segnale raffigurato indica un'area di sosta custodita. Donc ko ni pano ni ko abe yɔrɔ de yira quoi. Voilà, stationnement bɛ kɛ yɔrɔ min ni a contrôlelen do o dun ye falso de. Le panneau représenté peut être placé à un endroit où la route passe sous un pont. Il segnale raffigurato può trovarsi in un punto in cui la strada passa sotto un ponte. Donc a ko ko ni segnale min se ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni sira bɛ tɛmɛ pont duguma o fana ye vero ye. Le panneau représenté signale que nous sommes en train de parcourir l'autoroute numéro 54. Il segnale raffigurato indica che si sta percorrendo l'autostrada numero 54 è falso. Donc alego ko ni pano ni ma yira la ku bɛ ka autorité boli min numero ye 54 or que numero dumi kilomètre de ko fɔ o de y'a falso yɔrɔ ye. Le panneau représenté sur une route à double sens précède un rétrécissement qui permet le passage d'une seule file de véhicules. Il segnale raffigurato in una strada a doppio senso precede una strettoia che permette il transito di una sola fila di veicoli. Donc ale ko nin pano double sens kan ko a bɛ ye ka kɔn sira mɔsɔn yɔrɔ ɲɛ quoi, c'est-à-dire sira serelen yɔrɔ ɲɛ yɔrɔ min bɛ ni bolimafɛn fila tɛ se ka tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ ni fili kelen dɔrɔn de bɛ se ka tɛmɛ o ye vero ye. La voie d'urgence, voie A, est réservée pour tourner à droite. La corsia di emergenza, corsia A, è riservata alla svolta a destra. Donc alego ko ni A ni voie A ni ko dabora ni bɛ ka fara droite fɛ o dun ye falso de. Les agents de la police routière se reconnaissent à leur uniforme. Gli addetti a servizi di polizia stradale vengono riconosciuti dall'uniforme divisa. Donc alego ko agent ku bɛ dɔn ni uniforme ye parce que o ka finu uniforme ko bɛ uniforme min kɛ ku bɛ dɔn o fana ye vero ye quoi. Le panneau représenté peut être intégré par un panonceau qui signale la distance du point de rétrécissement de la voie. Il segnale raffigurato può essere abbinato ad un pannello che indica la distanza dal restringimento di corsia. Donc ko bɛ se ka ni pano fara ɲɔgɔn kan pano min bɛ ni sira bɛ dɔgɔya yɔrɔ min na ni pano ni n'a bɛ o distance ko fɔ o fana ye vero ye. Le panneau représenté possède une lumière. Il segnale raffigurato è dotato di luce propria. Donc ko ni pano ni ko a yɛrɛ ka lumière b'a la o dun ye falso de. Le panonceau de l'image B signale qu'on approche d'un ou de plusieurs virages particulièrement dangereux. Il pannello integrativo in figura B indica la vicinanza di una o più curve particolarmente pericolose. Donc alego ko voie panneau ni beni quoi. Donc ko beni ko a bɛ yirali kɛ quoi sira kurubɔ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ nɔ ni kelen ou bien fila mun bɛ n'u danger ka bon quoi. Voilà, kelen ou bien mun ka ca quoi. Donc o fana ye vero ye. Selon le régime de priorité, dans le croisement représenté, les véhicules L et H passent en même temps en premier. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli L e H passano contemporaneamente per primi. Donc aleko ko ni situation na min ye L ni ye ale ni H ni k'olu fɔlɔ bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. O fana ye vero ye. L'intervalle de sécurité doit être augmenté quand le véhicule qui précède transporte un chargement proéminent instable. La distanza di sicurezza deve essere aumentata quando il veicolo che precede trasporta un carico sporgente poco stabile. Donc kan ka dɔ fara distanza de sécurité kan ko ni bolimafɛn min bɛ ɲɛfɛ ko n'o bɛ ka doni transporte doni min bɛ n'a ka stabilité man bon o kɔrɔ a bɛ se ka bin quoi. Donc i ka dɔ fara distanza de sécurité kan o vero ye.
Le panneau représenté signale la présence d'un dispositif à utiliser en cas de nécessité de secours routier. Il segnale raffigurato indica la presenza di un dispositivo da utilizzare in caso di richiesta di soccorso stradale. Donc ako ko nin pano mi yɔrɔ yira quoi, c'est-à-dire a bɛ yɔrɔ min na ko i bɛ se ka dispositif dɔ sɔrɔ yen quoi, min bɛ se ka signaleli kɛ quoi, sécurité stradale niveau la o fana ye vrai parce que souvent nin yɔrɔ in na i bɛ téléphone sɔrɔ yen misali la i bɛ se ka weleli kɛ ni mun ye. Selon le régime de priorité, dans le croisement représenté, le véhicule N doit attendre le passage du véhicule E. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo N deve attendere il transito del veicolo E. Donc, allego ko ni situation na mi voiture N ni quale kanga e ka temeni makono e vero. Si on se fait doubler pendant qu'un autre véhicule arrive dans le sens opposé, il faut garder les feux de route allumés comme indicateur de danger. Se si viene sorpassati mentre sopraggiunge un veicolo dal senso opposto, occorre tenere accesi i proiettori abbaglianti come segnale di pericolo. Donc, alors ko tuma mina ni mɔgɔ dɔ bɛ ni i dépassé quoi. Voilà. Donc ko waati mina n'a tigi bɛ ka tɛmɛ na quoi. Ok. Tuma mina n'a tigi bɛ k'i dépassé a bɛ ka tɛmɛ na. Donc sens contraire. Donc ko i ka i ka fɛ abbagliante o ye min mana ka bon kosɛbɛ quoi. Voilà, min mana ka bon kosɛbɛ k'i ka a mana ko i n'a fɔ fait de danger niveau quoi. K'a yira komi i n'a fɔ danger bɛ o de ye falso de. Le panneau représenté signale l'horaire des célébrations religieuses. Il pannello integrativo in figura indica l'orario di celebrazioni delle funzioni religiose. Donc, allego ko ni ko abi cérémonie de yira n'a fɔ cérémonie quoi. Ɲɛnajɛ quoi. Voilà, ɲɛnajɛ i n'a fɔ dinɛ mɔgɔw ka ɲɛnajɛ ko a bɛ o waati de yira quoi. I ka yen nɔ a b'o l'heure de yira o de ye falso de. Le panneau jaune représenté placé à l'arrière de la remorque identifie un camion remorque ou un camion à semi-remorque. Il pannello giallo in figura posto nella parte posteriore delle rimorche individua un autoterreno o un autoarticolato. Donc allego ko ni panneau ni ko ni a bilara mobili kɔfɛ remorque kɔfɛ ko a b'a yira autoterreno ou bien autoarticolato don. Ni ye autoterreno ta remorque bɛ autoterreno kɔfɛ parce que autoterreno ye camion ni remorque ye. Autoarticolato fana dun ye remorque sigilen ye motrici kan quoi, tracteur stradale kan quoi. Donc du coup a bɛ se k'o fila bɛɛ indiquer quoi. Le panneau représenté peut être intégré par un panonceau qui signale la longueur du passage surélevé. Il pannello raffigurato può essere abbinato ad un pannello che indica la lunghezza del cavalcavia. Donc u bɛ se ka nin panneau fara ɲɔgɔn kan, panneau min bɛ yen nɔ n'i bɛ bɔ cavalcavia i n'a fɔ dugu pont jukɔrɔla ɲɔgɔnna quoi. Voilà, i n'a fɔ viaducto a bɛ fɔ minnu ma viaducto cavalcavia min bɛ se k'o janya yira quoi. O fana dun ye vero ye. Le panneau représenté interdit le passage de tous les véhicules sauf ceux représentés. Il segnale raffigurato vieta il transito di tutti i veicoli con esclusione di quelli rappresentati in figura. Donc allego ko nin panneau nin ko a bɛ bolimafɛn bɛɛ interdit ko fo n'a kɛra minnu bɛ janni na quoi. I ka o dun ye falso de. Pour conduire une voiture qui tracte une remorque de masse maximale autorisée de 2000 kg et de masse maximale autorisée de l'ensemble véhiculaire égale à 4500 kg, il est nécessaire d'avoir acquis le permis de catégorie BE. Per guidare un'autovettura che traina un rimorchio di massa massima autorizzata di 2000 kg e massa massima autorizzata del complesso veicolare pari a 4500 kg è necessario avere conseguito la patente di categoria BE. Donc allego ko pour que i ka se ka bolimafɛn boli min bɛ ni voiture ni c'est-à-dire i ka ɲɛfɛta nin quoi voiture n'o o ye 2000 ye et puis a bɛ ka remorque min sama quoi. Voilà, donc n'i y'o fara a kan a bɛɛ lajɛlen ko o bɛ bɛn 4500 kg ma. Donc i wajibilen don ko ka permis BE sɔrɔ. O kɔrɔ ye k'a fɔ ko B novanda C tɛ se ka nin boli quoi. I ka donc o kama a bɛ kɛ vero ye. Ni B novanda C ni n'o kun bɛ se ka nin boli question kun bɛ kɛ falso ye.
mais comme ben 97 secondes bol donc jwa ko do fanga be e soro quoi. Le panneau représenté peut être placé sur des routes urbaines. Il segnale raffigurato si può trovare su strada urbana, donc akoko ni panneau misika soro dugu kono fana è vero. Le panneau représenté signale la vitesse minimale obligatoire à laquelle il faut rouler sur les voies indiquées. Il segnale raffigurato indica la velocità minime obbligatorie da mantenere sulle corsie indicate. Donc ko ni min filɛ ni panneau ni ko a bɛ yirali kɛ vitesse minimum de la i tɛ jigin min duguma quoi, c'est à dire a yiralen no yɔrɔ minnu na quoi, voie minnu kan komi an ɲɛ b'a la cogo min o fana don ye vero de. Le panneau représenté signale comment utiliser les voies d'une chaussée. Il segnale raffigurato indica come utilizzare le corsie di una carreggiata. Donc ko ni panneau ni bɛ yirali kɛ voie ninnu kan ka utiliser cogo min, c'est à dire chaussée kɔnɔna na bolimafɛn boli sira ninnu na voie minnu bɛ k'olu boli cogo kan o dun ye vero parce que a b'a yira k'a fɔ camion minnu mana tɛmɛ 3,5 tonnes kan olu tɛ don nin kan quoi, nin voie in kan o kan ka nin dɔrɔn de utiliser, donc o kɔrɔ ye ko a bɛ voie ninnu utiliser cogo yira. Lorsqu'il double, le conducteur doit chercher à ne pas trop s'approcher ou barrer la route au véhicule qu'il est en train de doubler. Nelle fasi di sorpasso il conducente è tenuto a evitare di stringere o di tagliare la strada al veicolo sorpassato. Donc ko tuma min na n'i bɛ dépasseli kɛ quoi ko wala i invitelen do ka bɔ a ma ka sira tigɛ bolimafɛn na i bɛ ka min dépasser ou bien ka gɛrɛ o la kojugu o fana don ye vero ye. La modification du pot d'échappement ne comporte aucune sanction à condition que l'on ne roule dans les agglomérations uniquement. La manomissione dell'impianto di scarico non comporta alcun sanzione purché si circola solo nei centri urbani. Donc ale ko ko ka l'impianto di scarico tiyo ninnu quoi, mobili tiyo ninnu ou bien moto ninnu, donc l'impianto min b'o kɔnɔna na ok ko o labaara i bolo la k'o don i bolo la quoi, voilà, donc ko o ti sanctionné quoi, ko a condition ka kɛ n'i bɛ boli n'a ye dugu kɔnɔ o dun ye falso de parce que o man ka kɛ. Le panneau représenté annonce qu'il faut céder la priorité aux véhicules venant de droite. Il segnale raffigurato preannuncia di dare la precedenza ai veicoli provenienti da destra. Donc ale ko ni pani ma yira ko ka droit di mo kama mimi kana droit ti fo falso o le kan ga droit di en moyen. Sur une route à deux voies et à double sens de circulation, face au panneau représenté, il faut rouler le plus près possible du côté droit de la route. Su strada a due sole corsie e a doppio senso di circolazione in presenza del segnale raffigurato, si deve marciare il più possibile vicino al margine destro. Donc ale ko ni panneau yɔrɔ la ko sira ka sira min bɛ ni voie fila dɔrɔn don et puis double sens do kɔrɔ ye voie ye fila ye kelen bɛ taa kelen bɛ segin donc i kan k'i magara sira kinifɛ côté la o dun ye vero de parce que visibilité tɛ donc ni mɔgɔ dɔ bɛ ka na sens contraire fɛ e ɲɛ t'a la donc o la ale o a bɛɛ tu kan ka an magara côté droite la quoi pour que aw kana ɲɔgɔn affronter sira cɛmayɔrɔ niveau la. Le panneau représenté interdit le passage aux cyclistes. Il segnale raffigurato vieta il transito ai ciclisti. Donc koko ni panneau ni mi nɛgɛsotigiw bali quoi u ka tɛmɛ o dun ye falso de. Le panneau représenté signale le début d'une route où les véhicules ont le droit de priorité. Il segnale raffigurato indica l'inizio di una strada in cui i veicoli hanno diritto di precedenza. Donc koko ni panneau ni mi sira damina yira sira min bɛ yen nɔ ni bolimafɛnw ni droit b'u bolo a kan o dun ye vero de. Le renversement dans les virages du véhicule est favori par une ample distance entre les roues d'un même essieu, voie large. Il ribaltamento in curva del veicolo è favorito da una ampia distanza fra ruote dello stesso asse carreggiata larga. Donc ale ko mobili bɛ renverseli min kɛ kurubɔ kan ko o favorilen do, c'est à dire o dɔ bɛ fara o kan ko n'a y'a sɔrɔ distance min bɛ asse kelen ni ɲɔgɔn cɛ n'o ka jan quoi. O dun ye falso ye parce que n'a y'a sɔrɔ n'a kun ko k'o ka dɔgɔn quoi, ni distance ka dɔgɔn ni mobili ka ase wuru nin tɛ ni distance min bɛ pinɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ka dɔgɔn o kɔrɔ ye ko u ka surun ɲɔgɔn na mobili mɔsɔnnen do quoi, mobili man bon donc mobili renverseli de ka nɔgɔ la, donc a kan k'a fɔ de ko ni a y'a sɔrɔ distance in ka dɔgɔn quoi, mais a ko ko ni distance in ka bon o de y'a falso yɔrɔ ye quoi, voilà. Donc sisan an ka taga an ka correction kɛ. Visualizzazione.
Ok. Donc, à total befle. Voilà, donc ame jo anno nala sonamo tagalin fe amina na kana kuzi woro ke fanani aw kana yene toujours ka to ka commanderu ke ka ga la inu fo donc la mi video ke ka ben au base ma et puis fana ami to ka questionnaire bla anga communauté kono nana ni dona profil kono doro ibu uye quoi mogo be se ka question munu jaabi u nafa ka bo parce que ambe question munu bla no toujours question de do question munu ka gelen quoi voilà caman bɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'u jɛ ka caya o la an b'a essayer ka to k'o question ninnu bila an ka profil duguma mɔgɔw bɛ se ka minnu répond quoi voilà o fana nafa ka bon kosɛbɛ donc an b'a fɔ aw k'an bɛn video natɔ wa salam